Ni bamanankan kunnafoni kɛnɛ dayɛlɛnnen Serifula télé studio fɔlɔ kɔnɔ Moribabugu an ka foli ni waliɲumandɔn bɛ aw ye. Nin tuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don k'aw ɲɛmada walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni y'a tuma seli. Bi bamanankan kunnafoni n'a kumabaw filɛ nin ye. Farafinna cɛncɛn ka jamanaw bolola sɛbɛnni minnu kɛlen don gafe o minɛ ko ɲuman kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ta kɛnɛ dɔ sigira o tɔgɔ la ka bɛn ni janvier kalo tile 22 a ɲɛmaya tun bɛ sanfɛ kalanko minisiri bolo. Sugun bɛ senna FEBAC kɔnɔna la ni a labɛnna Chambre de commerce ɲɛmaaw fɛ. O hukumu kɔnɔna la Chambre de commerce ɲɛmaaw ka fara Port autonome de Conakry ɲɛmaaw kan u ye kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn ni janvier kalo tile 22 ninnu de bamanankan kunnafoni na kumabaw ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni kɔnɔna la. Aw dangana Farafinna cɛncɛn ka jamanaw bolola sɛbɛnni minnu kɛlen don gafe o la marako ɲuman kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali taw kɛnɛ dɔ sigira o tɔgɔ la ka bɛn ni janvier kalo tile 22 Hôtel Salam na Bamakɔ kɔnɔna la kɛnɛ in ɲɛmaa tun bɛ an ka sanfɛ kalanko minisiri de bolo. Mariétou Diallo ani Samba Traoré tun bɛ Serifula Jabaramuso tɔgɔ la. An ka fɛn kɔrɔ minnu bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnniyala sɛbɛnni kɔrɔw olu lakanani walasa a ka se ka tɔnɔbɔ o bɛna kɛ tile fila baaraw babu sen ye min sigila sen kan UNESCO MINUSMA an'u dɛmɛbaga jɛkuluw fɛ. Bolola sɛbɛn ninnu nafa ka bon parce que an ka culture bɛɛ baselen bɛ bolola sɛbɛn ninnu na fɛn caman b'a kɔnɔ min bɛ se ka an nafa halisa an tɛ min dɔn donc u lakanani ani mɔgɔ k'a dɔn min b'a kɔnɔ o ye fɛnba de ye an ma Mali la yan an y'a daminɛ k'a lakana parce que 2012 la min kɛra Mali la an y'a ye dɔw y'u jeni a caman tununa dɔw suyɛnna donc sisan an bɛ fɛ o kana kɛ Mali la tuguni o de kama an y'a nin baara in daminɛ pour que désormais a ka se ka lakana Mali la. UNESCO ka baara ka ca la Nations Unies ka baara ka ca la partenaire caman wɛrɛw b'an bolo MINUSMA ka baara ka ca la Mali gouvernement yɛrɛ a ka baara ka ca la kosɛbɛ an bɛna tile 3 de k'a la a baara min bɛ k'a la ka mɔgɔw kalan cogo jumɛn u kan ka bolola sɛbɛn ninnu lakana cogo jumɛn na u kan k'u protéger pour que min kɛra fɔlɔ o kana kɛ tuguni. Ni tile fila baara ninnu kuncɛli senfɛ tɛgɛnɔbila bɛna kɛ bɛnkan sɛbɛnna min bɛna kɛ sababu ye ka maaw ka dɔntaw kanguruya manuscrit ninnu maracogo la ani u baaracogo la. Sugun bɛ senna FEBAC kɔnɔna la n'a labɛnna Chambre de commerce ɲɛmaaw fɛ o hukumu kɔnɔna la Chambre de commerce ɲɛmaaw ka fara Port autonome de Conakry ɲɛmaaw kan u ye kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn ni janvier kalo tile 22 walasa ka kuma nafasɔrɔ siraw kan a kɛnɛ tun denbayalen don kosɛbɛ ni maaba caman ye ka fara Pays-Bas jamana ka lasigiden kan Sadio Siribe n'a ka jatala ka sɔrɔlenw don. Ɲɛnajɛ fila o de tun bolodalen bɛ Parc des Expositions de Bamako la ka bɛn ni nin don ye ɲɛnajɛ fɔlɔ o tun bɛ tali kɛ munumunu ni salo min ɲɛnamara Chambre de commerce et d'industrie du Mali ɲɛmaaw fɛ ani baarakɛɲɔgɔn ni o ye Royaume du Pays-Bas olu ka lasigiden min b'an ka jamana kɔnɔ munumunu ni senfɛ a kɛra nisɔndiyaba ye Royaume du Pays-Bas olu ka lasigiden min b'an ka jamana kɔnɔ ka ka nisɔndiya jira ani ka fara CESIM ɲɛmɔgɔba kan ni o ye Issouf Bathily ye ka jira k'a fɔ k'u ka teriya ko o bɛ senna kabini san caman. A ye fɛn ɲuman ye yan ani ambassadeur bɛ ɲɔgɔn fɛ yan nɔ Pays-Bas ambassadeur de standu fɛn fɛn filɛ yan nɔ presque olu y'a bɛɛ subventionné k'u dɛmɛ u bɛ ko accompagner depuis san caman u bɛ ka chambre yɛrɛ fana accompagner ala an ye mission dɔ kɛ conseil na Hollande à chaque fois que n'an bɛ mission organiser u bɛ subvention dɔ k'aw ye k'an accompagner pour que an ka opérateur accompagner ka taa Hollande. Prochaine FEBAC ni ala y'a jira an na an ka soit portera FEBAC la pour être invité d'honneur comme santo la a kɛra jamana tɔw ma cogoya min na ɲinan ta sabɛrɛ tali la sɔnna an bɛna kɛ ni Pays-Bas de. Min bɛ tali kɛ hakili falen baara min fana sigira ni a bɛ bila foire kumu kɔnɔ hali bi CESIM ɲɛmaaba a ye foli ani tanu kɛ k'a ɲɛsin Port autonome de Conakry ka sababu kɛ u sen yɛrɛ foire in kɛnɛ kan ɲinɛ ni o kɛra Bamako yan nɔ. Issouf Bathily a ka kumaw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko ni ɲɔgɔnnajara in a nafa dɔ ye min b'a to Mali ni Guinée u bɛ se k'u ka teriyaw sinsin cogo min na kukura ye. Nisɔndiya mun bɛ yen nɔ comme a y'a fɔ cogoya min na ni journée porte ouverte nin ye Port autonome de Conakry de y'a initié ko bɛna présentation dɔ kɛ maliyɛnw ye comme aw b'a dɔn cogoya min na Mali bɛ tɛmɛ Port autonome de Conakry fɛ 2019 chiffre t'an bolo
mais 2018 là tonne ba bisaba ani ba wolofla de temena port in fait ani mu importé tonne ba muga ani nani ani tlanche ani mu exporté mu temena Guinée port fait abta tonne ba tan flala u y'a fanya ka fɔ ko u bɛ ka port ni agrandi u tɛ ka kɛ u yɛrɛ dɔrɔn kama u bɛ ka kɛ pour que malien ka se ka tɛmɛ u ka port fɛ n'o bɛ sen na a ka kan depuis projet ma janya u kana u n'u ka an ka information partager u y'u profiter o sen fɛ u n'u ka partenaire ye mun bɛ k'u ka port agrandi parce que port ni joli u y'a kɛ ni partenaire dɔ ye ko Albarika Turku ka entreprise dɔ don en partenariat public privé k'a jɔ k'a gérer ka u ka wari ka bɔ san 25. Sesim Ɲamaba ni o ye Yusuf Bacili ye a n'a ka jamakulu u y'u kunda port autonome de Dakar min b'a to ka taa hakili falen kɛ ni o ɲɛmaaw fana ye hakili falen min senfɛ a jirala k'a fɔ ko Mali ni Dakar ko u fana bɛ boloɲɔgɔnma baara la a mɛnna o de kadira kɔnɔna na Yusuf Bacili a ye laɲiniw kɛ min b'a to Mali ni Senegali dɔ bɛ se ka fara u ka boloɲɔgɔnya baara la cogo min na o siratigɛ kɔnɔna na feerekɛla minnu sen sera ɲina fari in kɛnɛ kan u y'a jira k'a fɔ ko ɲɛnama don sabula a bɛ kɛ sababu ye k'u ka feerefɛnw lakodɔn diɲɛ makobatigiw fɛ. Port autonome de Dakar u ka standu an b'o de fɛ yan nɔ comme a b'a dɔn cogoya min na Senegal ni Mali bibi la Mali ka minɛnw bɛ bɔ kɔfɛ ani mun bɛ taa kɔfɛ a 100 o 100 60 ou 65 bɛ tɛmɛ nin port de fɛ donc o ye an ka partenaire fɔlɔ ye a ka kan ni fɔra ɲɔgɔn na u y'a mɛn ko u tɛ se ka sigi yen fo ka na u kana u ka standu ta ka na a fɔ an ye tuguni u bɛ fɛ an n'u ka relation ka se ka taa ɲɛ cogoya min na pour que o exposer yan nɔ rencontre dɔbɔ kɛra mais bi u ka port directeur yɛrɛ bɛ yan a n'u ka responsable bɛɛ nana yan k'a fɔ an ye hali sisan an ye fɛn jumɛn de ye baaraɲɔgɔnya sira fɛ mun ye gɛlɛya ye pour ka sigi ka fɔ kɛ. Depuis baara in kɔni daminɛla fo bi mɔgɔw bɛ ka na u bɛ na parce que mɔgɔ caman kun tɛ produit in dɔn k'a feerebaga bɛ Mali la yan yɛrɛ fɔlɔ mɔgɔw tun b'a importer mais sisan u y'a dɔn ko semence maraîchère hybride ninnu surtout minnu adaptelen don serre kɔrɔ ka so jɔ ka sɛnɛ ka jukɔrɔ sugu kɔni man di kosɛbɛ mais an b'an débrouiller hali bi pour que a ka lakodɔn n'a lakadɔnna ni mɔgɔw y'a nafa dɔn sanni bɛ na o kɔfɛ. O hakili jigin k'a fɔ fari min ni a bɛ sen na a daminɛna kabini janvier kalo tile 16 tɛmɛnen a kun bɛ taa cɛ février kalo tile 2 natɔ ɲɔgɔnnajɛrɛ in kun cɛla ni jafilɛli ye min bɛ tali kɛ port autonome de Conakry olu ka baarabodalen min kɛra ka tɛmɛ. San 2020 janvier okumu kɔnɔna la Kolokani sifinnakaw y'a ɲɛnamaya ni jolidi ani dolanciba ye mun kɛnɛ ɲɛmaya tun bɛ u ka wasaden bolo Yaya Samba Konare Kafunɛ Bacili bɛ ɲɛfɔli caman kɛ a ko kun kan. Don kɛrɛnkɛrɛnni min sigira sen kan k'o kɛ Mali jamana finitigilakaw tɔgɔ la don kɛrɛnkɛrɛnni walasa ka se ka tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka kɛlɛkɛ cɛfarinw ma salen ni balolen n'o bɛ ɲɛnamaya san o san ka bɛn janvier kalo tile 20 ma Kolokani sifinnakaw ma sɔn ka to kɔ baara in senfɛ o de kama u ye waleɲuman dɔn ani tasibila kɛnɛ sigi sen kan ka ɲɛsin an lakanabaw ma minnu ka cɛsiri baaraw bi dangɛnɛmaya su fara tile kan walasa ka se ka jamana kafulen to ɲɔgɔn kan k'an danbew an'an ka yɛrɛma hɔrɔnyaw to an bolo ka cɛsiriw kɛ walasa hakilisigiw bi don jamana kɔnɔdenw na ani ka jamana kɔnɔdenw ni u bolofɛnw bɛɛ lajɛlen lakana tigilamɔgɔ minnu ni olu b'u niw di walasa ka jamana kɔnɔdenw ni lakisi Kolokani sifinnakaw fana y'a kanu ni ka niw kisi ni jolidi o de kama jolidi kɛnɛ sigira sen kan jolidi kɛnɛ min senfɛ ni joli bɔrɔ 46 sera ka kafo ɲɔgɔn kan. Bɛɛ bɛ ka jamana tagabolo a bɛ tagabolo surtout an ka finitigilakaw min bɛ ka da o kan u n'u bɛ ka bonɛni min kɛ a la donc an kɔni denmisɛnninnakaw ye hakilina min sɔrɔ Kolokani yan donc kɔni an bɛ finitigilaka ninnu dɛmɛ hali ka kɛ an bɛ Ala fo ka Ala barikada depuis crise in daminɛna fo bi anw Kolokanikaw anw ma kɔlɔlɔ foyi sɔrɔ a la an fɛ yen. Faya dilen don mɔgɔ minnu ma n'u y'u information dɔn baw ye an b'olu sɔrɔ kɔrɔ fo an ka ɲɛmaa ye préfet min ye an b'olu fana fo olu ka yamaruya kɔnɔ baara in bɛ ka kɛ a dabɔlen don fana ka dɛmɛ lase finitigi minnu ma an ka foli b'olu ye u ka bi to in kama
an ka foli kɛ dɔgɔtɔrɔ ɲɛmaa tɔgɔ la ani ne yɛrɛ tɔgɔ la. Ni fasoden ɲumanya baara in min kɛra ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma minnu ka cɛsiri baara ti ko nɔgɔn ye jamana kumabɔli ani jamana kɔnɔdenw kanali la nabaga o nabaga ni baara sereyara olu fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kolokani dugu ɲɛmɔgɔw u ye sifinaka ninnu ka nin baara in hakilina ɲuman fo kosɛbɛ baara min yɛrɛ ni nin b'a sigi ko fɔlɔ de ko fɔ. N'i y'a ye an bɛ sunɔgɔ k'an hakili latigɛ o y'an ka finitigiw de ko donc dunan minnu bɛ a rɔ ka fara an yɛrɛ taw kan denmisɛn minnu ye hakili sɔrɔ ka jolidi labɛn ka bɛn ni o ye bi donba yɛrɛ ka kɛɲɛ ni olu tɔgɔla don ye an b'u fo dan tɛ foli min na. Finitigiw de bɛ ɲɛfɛ nka finitigiw jigi t'u la an kɔ dɛ marifa in t'u jigi ye koyi an b'u dɛmɛ ni kunnafoni mun ye an b'u dɛmɛ ni joli mun ye an b'u dɛmɛ ni hakilina mun ye o de ye o tigi ye parce que marifa mana kɛ cogo cogo n'i ma jugu ye i tɛna se k'a ci mais mun b'a to i bɛ se ka jugu ye o ye anw ka kunnafoniya ye. Kɛnɛ in denfa jala kun talen don ka kalifa maaba min na a y'a jira k'a fɔ ko a kun kɔrɔ tara a ye waleɲuman dɔ foli kɛ ka ɲɛsin ko labɛnba jɛkulu ninnu ma danaya tali la k'a da ale kan kɛnɛ denfa ka kɔrɔfɔ senfɛ a ye welewele kɛ ka ɲɛsin maliden cɛman ni musoma denmisɛn ani maabakɔrɔ ma an bɛɛ lajɛlen ka ŋaniya kelen ta k'an fanga kɛ kelen ye walasa ka se ka dɛmɛ don an lakanaba ninnu ma. Ni denmisɛnninw miiri nana ko ka joli le ta k'o di an ka sɔrɔsiw ma o ye hakilina ɲumanba ye. N'i ko joli i ko adamadenya diɲɛ yɛrɛ bɛ adamadenw de kama adamadenw yɛrɛ n'i kumana adamadenw kan dɔrɔn joli de don ni joli tɛ yen balo tɛ yen mɔgɔ minnu hakili bɛ jigin o la k'o ta k'o di ka fini tabagaw ma pour que baara bɛ se ka kɛ nɔgɔya la o bolo cogo min sabula ni ko o ko wulila a kɛra parika ye o a kɛra fɛn fɛn o joli de bɛ mɔgɔw ni tanga n'o hakilina bɔra denmisɛnninw na an b'o denmisɛnninw de fo o ka hakilina ɲuman na ka dugawu kɛ Ala ka barika don la jamana yɛrɛ Ala ka barika don a la. Kolokani sifinlakaw ka 20 janvier ɲaɲali baaraw bɛ taa kuncɛ waati min na dolanti kɛnɛ dɔ sigira sen kan min ye Kolokani lycée kalandenw ani seconde cycle kalandenw kari ɲɔgɔn na kɛnɛ in baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛra nisɔndiya kɔnɔ sanni ka sɔrɔ ka kanbɛɛ da ɲɔgɔn ye san 2000 ani san 21 20 janvier ɲaɲali kɛnɛ kan. Kabeni alamsado janvier kalo tile 23 baara dɔ nun donna ka ɲɛsin ekɔlidenw ma mun bɛ tali kɛ wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw kun kan u k'a ma changement climatique a kɛnɛ ɲɛmaaya tun bɛ ministre bolo mun ɲɛsinnen don sigida ani jɛya kunkanko ɲɛnabɔli ma Abdul Karim Sako ani Abdoulaye Sogodogo tun bɛ Sherifula Jabaranso tɔgɔ la. Ni projet kura min nu donné filɛ nin ye musaka min bɛ don a baaraw fɛ o bɛ taa se fɔ miliyari 1 a n'a kunkanfɛn na min n'a bɔra fond climat Mali yɔrɔ ka fara a dɛmɛbaga jɛkulu ka dɛmɛ kan n'o ye UNESCO ye. Laɲini min bɛ projet na a tigiw fɛ o de ye k'a fɔ waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ka se k'an kisi k'an tanga o ma k'o tɛ se ka sabati abada f'a k'a sɔrɔ waati yɛlɛma ye fɛn min ye mɔgɔw y'a sidɔn o hukumu da o y'a ɲini ka kalanyɔrɔw sen don a baara la waati yɛlɛma a kalan ka se ka kɛ kalansow la denmisɛnninw ka se ka don fɛn min don ani jogo minnu n'an kan ka k'olu matarafa ye walasa waati yɛlɛma kɔlɔlɔ an bɛ se ka kisi o ma cogo min an ka sigidaw la fond climat Mali a n'a dɛmɛbaga jɛkulu UNESCO u bɛɛ lajɛlen u fara fanga ɲɔgɔn kan ka ni baara in nun don baara min n'a bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔ tun bɛ minisiri bolo minisiri min ɲɛsin bɛ an ka sigida lakana baaraw ma laɲini min b'a la kɛrɛnkɛrɛnnenya ma o de ye k'a fɔ kalansow k'u sen don baara in na n'o ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli baaraw ye n'a kalan kɛni ye kalansow kɔnɔ. C'est pour ka se ka mɔgɔw kalan surtout denmisɛnninw k'u kalan changement climatique bɛ cogo min u ka se k'a faamu pour que u ka se ka action ta min bɛ se ka kɛlɛ parce que n'i ko k'i b'a fɛ ka phénomène kɛlɛ fo i k'a faamu fɔlɔ. Donc o de y'a kun fɔlɔ ye a filanan c'est pour que k'a yira mɔgɔw la fana k'u dɛmɛ san o san dɔɔni de bɛ bɔ a wagati la donc sisan an bɛ se ka si kuraw sɔrɔ minnu fana ka teli et puis minnu ka sɔrɔ ka bɔn ka tɛmɛ kɔrɔlen yɛrɛ kan donc n'an y'a lajɛ n'an yɛrɛ sɔnna changement in ma an yɛrɛ an y'an ka baarakɛtaw changer an bɛ se ka production kɛ an bɛ se ka sɔrɔ caman sɔrɔ an bɛ se ka sɔrɔ yiriwa ka sɔrɔ a ma bɔ an ka jamana na denmisɛnninw ma taa yɔrɔ wɛrɛw la donc o de ye vraiment projet yɛrɛ sigiko ye. Ministre min ɲɛsin bɛ sigida lakana baaraw ma o y'a yira k'a fɔ ko ni baara in bɛna kɛ sababu ye ka dɛmɛ don yɔrɔw la yɔrɔ minnu n'olu garijɛlen a projetw la kɛrɛnkɛrɛnya ma Bajangara, Bankas,
Kita ani Kati ko ka da kan san dama dama na sanji ko gɛlɛya bɛɛ y'o ye ko o bɛ ka kɛ sababu ye ka gɛlɛyaba don an ka sɛnɛkɛlaw kun ko ni projet bɛna kɛ sababu ye hakilina kuraw bɛna na o baaraw sira kan fo ka taa se sumasi kuraw ma minnu ni waati yɛlɛma yɛrɛ n'a bɛ se ka taa ni ɲɔgɔn ye k'a sɔrɔ a ma digi sɔrɔ kan. Nin projet ninnu kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ ka ɲɛsin a kalanw de ma parce que n'i y'a mɛn i bɛ waati yɛlɛma kɛlɛ il faut k'i ka waati yɛlɛma faamu pour que waati yɛlɛma tɛ se ka kɛlɛ cogo si la ni anw yɛrɛ man cogoya yɛlɛma waati tɛ yɛlɛma la dɛ an de bɛ ka yɛlɛma donc an k'a lajɛ k'a dɔn an ka don o don ko kɛtaw la an bɛ se ka ɲangata mun se an ka comment dirais-je sigidaw ma waati sira fɛ donc k'o kalanw don depuis an ka kalankɛyɔrɔw la duguma kalankɛyɔrɔw la ka fɛɛrɛ kɛ pour que parce que n'olu y'a faamu a ka ca Ala fɛ i b'a sɔrɔ ɲɛta kuntalajan faamuyali kuntalajan a bɛ se ka sɔrɔ o kɔnɔ. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ni projet a musaka bɔba o ye Fond Climat Mali ye a n'a dɛmɛbagajɛkulu UNESCO fo ka taa se ONG partenaire wɛrɛw ma minnu n'u bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye bi adamadenw ka se ka ɲɛnamaya kɛ sigida ɲuman kɔnɔna na u kisilen waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ma. Kafunɛ Bacili bɛ diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lase an ma. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ maabaya tanga birifini min ni o kun bɛ Guillaume Soro kan ka d'a kan wasadenya kɛra fɛ u k'a ma immunité parlementaire o wulili ka bɔ yen k'a yamaruya kiri fɛ u k'a nɔ minɛ o kɛra sababu ye ni ka ɲuɲu caman lawuli ka dusumakasa don wasabulon kɔnɔ fanga sinamatɔn jɛkulu 3 yɔrɔ o sariya sen min taara wasabulon kɔnɔ ni o bɛ tanga birifini ta ka wuli ka bɔ Guillaume Soro da la kiri ka se k'a nɔ minɛ o waleya kelen min ɲɛsin wasaden 5 wɛrɛw ma minnu ye Guillaume Soro masurala mɔgɔw ye n'u lasagonen do kiri ka bolo kan kabini ni décembre kalo tile 23 u nɔ minɛna ka d'a kan k'u ye kalakari jamana yɛrɛ la o sariya sen min talen filɛ ni wasabulon kɔnɔ fanga sinamatɔn jɛkulu 3 a ma kɛ olu fɛla ko ye i n'a fɔ komi PDCI fanga sinamatɔn jɛkulu RDA fanga ɲinitɔn ani Vox Populi et Rassemblement o fanga ɲinitɔnw y'a jira k'a fɔ ko sariya min talen filɛ ni ye wasabulon kɔnɔ n'u ko a ma immunité parlementaire n'o sariya de b'a yamaruya tanga birifini min kun bɛ Guillaume Soro ani wasaden 5 tɔw kan tɛgɛ ka se ka kɛ u la kiri binakun kan o kama wasabulon kɔnɔ fanga sinamatɔn jɛkulu 3 ninnu u ko u ma jɛ ni sariya in ye wa sariya in yɛrɛ ma kɛ jɛlenya kɔnɔ wa u ko u b'a laɲini fana wulili min bɛna kɛ kiri binakun kan ni ka Guillaume Soro ani wasaden 5 tɔ ninnu nɔ minɛ k'u ka laɲini ye o baaraw ka jɔ o laɲini min kɛra fanga sinamatɔn jɛkulu wasadenw ka fara ɲɔgɔn kan tɔn 3 fɛ k'a laɲini u tɔɲɔgɔn wasaden 6 minnu ni kiri bɛna wuli u nɔfɛ ka sanga ni immunité parlementaire wulili ye ka bɔ u kun kan bɛnkan dɔ sigilen do wasabulon kɔnɔ bɛnkan min ni o b'a jira k'a fɔ a ti daga wasaden ye nin n'a ɲɔgɔnna sariya sen i k'a fɔ ko o baara ka jɔ wali kelen ni o baara ka bɔ a sira fɛ nka ko sariya bi bɔ maa minnu yɔrɔ o bi tali kɛ parquet kelen dɔrɔn de kan olu de bi se k'a fɔ ka yamaruya di wasaden ka nɔ minɛ wali kelen sutura ni tanga birifini birilen ka to o wasaden na tanga min bi kɛ sababu ye ka don ani kiri cɛ o kumana o se tɛ wasaden si ye i k'a fɔ k'i bi laɲini kɛ min bi kɛ sababu ye kiri kana wuli i tɔɲɔgɔn wasaden kun kan o de kama fanga sinamatɔn jɛkulu ka fara ɲɔgɔn kan tɔn 3 min bi wasabulon kɔnɔ ni o ye fanga sinamatɔn jɛkulu PDCI fanga sinamatɔn jɛkulu RDA ani Vox Populi et Rassemblement nka o n'a ta bɛɛ lajɛlen ɲɔɲu ni ɲaɲami wulilen don u tɔɲɔgɔn wasaden 6 da la ko sariya ka burun ka bɔ yen ani u tɔɲɔgɔn minnu fana ni olu lasagonen do kiri ka bolo kan ko k'o hakilina fana bila. ka bɛn ni alamisadon ye Algérie jamana bi na Libi jamana sigiɲɔgɔn jamanaw ka minisiriw fara ɲɔgɔn kan minisiri minnu ni olu ka cɛw bɛ ɲɛsin u ka jamanaw ani jamana wɛrɛ cɛw ko ɲɛɲɛnɛbɔli kama walasa Libi jamana bɛ dingɛ min kɔnɔ politiki ko binakun kan u bɛ se ka hakili jagabɔ kɛ ka furakɛ cogo ɲini o degun na cogo min walasa jamana in bɛ se ka wuli a yɛrɛ kolo la o sigi dantigɛli kɛra ka bɛn arabadenw ma Algérie jamana minisiri fɛ minisiri min ni o ka cɛw bɛnnen do Algérie jamana ani jamana wɛrɛ
wɛrɛ cɛw koɲɛw ɲɛnabɔli kama Algérie jamana yɛrɛ de ka laɲini kɔnɔ Algérie jamana ye wele bila a tɔɲɔgɔn jamanaw ma jamana o jamana ni sigiɲɔgɔnya bɛ o ni Libi jamana cɛ wele bilala o jamanaw minisiriw ma minisiri minnu ka cɛw bɛnnen don u ka jamanaw kelen kelen ani jamana wɛrɛ cɛw koɲɛw ɲɛnabɔli ma walasa u ka jɛ ka na masala ɲɔgɔn fɛ Algérie jamana ye wele bila Libi jamana sigiɲɔgɔn jamana minnu ma Algérie jamana yɛrɛ kɔfɛ sigiɲɔgɔn jamana minnu mina ye kɛnɛ kɔnɔ ka fara Algérie jamana yɛrɛ kan o ye Tunisie, Égypte, Soudan, Tchad ani Niger gafew kɔnɔ bɛnkanw na Mali jamana minisiri min ni o ka cɛw bɛ ɲɛsin Mali jamana ani jamana wɛrɛ cɛw koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale fana kan ka ye sigi kɛnɛ kɔnɔ walasa ka se ka fura ɲini u sigiɲɔgɔn jamana ka gɛlɛya la ni o ye Libi jamana ye sigi yɛrɛ bi don kadara min kɔnɔna na o bɛ tali kɛ baara bolodalenbaw kan Algérie jamana ye baara minnu nun don ka wele bila Libi jamana sigiɲɔgɔn jamanaw tɔw bɛɛ lajɛlen ma ani u dɛmɛbaga jɛkulu diɲɛ seleke naani binakun kan walasa u ka se ka na jɛ ka dɛmɛ don Libi jamana ma ka ninkura fiyɛ jamana in politiki ko la ni sigi ka fɔ ye sigi ka fɔ min ni maa o maa ni Libi jamana ti segin ka jɔ kura ye ni maa minnu dama don a la wele bilala olu bɛɛ lajɛlen ma walasa sigi ka fɔ bɛ se ka kɛ damu ye cogo min sigiba in senfɛ min hakilina bɔra Algérie jamana na da bɛna se Libi jamana ka lahalayaw bɛɛ lajɛlen ma min bɛ kɛ sababu ye Libi jamana tilalen do fila ye maa ɲɛmaa fila minnu ni ɲɔgɔn cɛ bi ni o ye Maréchal Khalifa Haftar ni a ka sɔrasiya ani Fayez El Sarraj ni a ka gouvernement national d'union ni ɲɔgɔn cɛ Tripoli bɛnkanw ka se ka sɔrɔ fan filaw ni ɲɔgɔn cɛ u yɛrɛ ka bɛnko la ka jamana in jɔ maa wɛrɛ ka sen don ni u cɛ mankanw na f'u ka se ka siri o dan na o de kama Algérie jamana y'a kanu ka nin sigi in boloda a tɛna sugandili kɛ fan fila ni ɲɔgɔn cɛ nka fɛn min bɛ tali kɛ bɛnɲɔgɔnya ɲinini kan Algérie jamana ka laɲini ye o ye ka fara Libi jamana sigiɲɔgɔn jamana ninnu kan wele bilalen don minnu ma kɛnɛ kɔnɔ ni o ye Tunisie jamana Égypte Soudan Tchad Niger ani Mali jamana ye Italie jamana minisiri ɲɛmaa fana kan ka ye kɛnɛ in kɔnɔna na ka fara jamana dama dama lasigidenw kan i n'a fɔ komi Faransi Turki Égypte ani Italie Turki jamana ɲɛmaa Recep Tayyip Erdogan ale fana maa kɔnɔnen don Algérie duguba la Alger ka bɛn ni kari ma Libi jamana kunkan lajɛrɛ in kadara kɔnɔ Algérie jamana kɔnɔ min hakilina bɔra Algérie jamana maa ɲɛmaw la ni a baaraw bɛna boli tile fila kuntagala kɔnɔ ka bɛn ni arabadon ye wulikajɔ dɔ kɛra Sudan jamana kɔnɔ siyaw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ min kɛra sababu ye ni ka nin 32 daji o wulikajɔ min kɛra a jirala k'a fɔ a mankan tɛmɛna Sudan jamana baganmaralaw Abiye marabolo dugu dɔ denw ni ɲɔgɔn cɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ Abiye marabolo de ye marabolo ye marabolo min ni pétrole ko bi lasɔrɔ o marabolo in dugukolo kan kosɛbɛ n'o fana kɛlen don ka kɛ sababu ye Sudan jamana ani Sudan jamana kura ni Sudan du Sud jamana cɛ mankan na kabiri ni Sudan du Sud jamana kurani y'a yɛrɛ ta ka bɔ Sudan jamana kɔnɔ san 2000 ani san 11 san Abiye marabolo ye jamana fila ninnu bala ka ɲɔgɔn sama marabolo min nɔfɛ ka da dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ siraw kan o de kama a bɛ waati janbɔ siyaw yɛrɛ damaw fɔ ɲɔgɔn ko donna Sudan du Sud jamana kurani siya dɔw n'u ko a ma Ngɔgundiga ani Sudan jamana siya min bɛ wele miseriyaw ni olu ka baaraw bi ɲɛsin bagan maraw ma ɲɔgɔn faamuyabaliya nani cogo fan fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ k'a sababu kɛ dugukolo ko mankan ni baganko kɛlɛw ye barisabu ka d'a kan miseriyaw ni u ka baganw bi Ngɔgudigaw ka fanw cɛci walasa ka se ka taa u ka baganw ladumuni o bɛ kɛ sababu ye ni ka na ni degun camanw ye fan filaw ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ miseriyaw ni olu de bagantigiw ye maa minnu ni u labɛnnen don maramafɛnko binakun kan ka bɛn ni araba sɔgɔmadafɛla ye u ka kulu maramafɛntigi dɔw de wulila ni ka taa don Kolɔmu dugu kɔnɔ ka shuru dugudenw kan min senfɛ maa 32 bɔnɛna u niw na minnu bɛ tali kɛ musolakaw ani denmisɛnnincinw kan maa 24 olu jogina kosɛbɛ maa 15 olu tigɛra ka tunu ni u ye o maa 15 cɛma denmisɛnninlamɔgɔw ka ca la kosɛbɛ bolofɛn tiɲɛ fana camanw kɛra wulikajɔ in senfɛ barisabu ka d'a kan a bɛ taa se fo so 20 ma miseriyaw ka kulu maramafɛntigiw ye ta minɛ so minnu na maa minnu ni olu jogina wulikajɔ in senfɛ olu taara teliyala ni k'u kunda ni u ye a dɔ dugu lopitani so kan maa jogina
joginin dɔw fana bilala ka taa adamadenya dɛmɛtɔn Médecins Sans Frontières fana ka bolo kan furakɛli kadara kɔnɔ. San 2011 san diɲɛ selegi naani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso Conseil de sécurité o kun ye basigilikɛ jɛkulu dɔ bila ka taa basigili kadara kɔnɔ mara in kɔnɔ ka sanga ni wuli ka jɔw ye fɔɲɔgɔnkɔ mankan minnu ni o kun bɛ tɛmɛ siya ninnu yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ n'a kɛra sababu ye ni caman bɔnna wa a ka ca maa 100,000 fana ye siranɲɛ nana minnu dusu la n'u wulila k'u yɛrɛ ɲini ka dugu bila ka taa bisimila minɛ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ. Angola jamana kɔnɔ Angola jamana ɲɛmaa kɔrɔ José Eduardo dos Santos denmuso fɔlɔ Isabel dos Santos siganaw kɔni kelen don a la k'a fɔ a nɔyira waleya cɛjugubaw la Angola jamana kɔnɔ waleya minnu ni siga kelen don a la olu bi tali kɛ yuruguyurugu dungo juguya ani jamana furuba nafolo yɛrɛ ŋanamuni ma o kɛra dantigɛli ye dantigɛli min ni o kɛra Angola jamana procureur général fɛ. An bɛ don min na i n'a fɔ komi bi Angola jamana kiiri mago bɛ Isabel dos Santos la u b'a fɛ k'u tɛgɛ d'a kan ni k'a bila ka segin Angola jamana kɔnɔ ka se ka kiiri dayɛlɛn ka ɲɛsin a ma ka d'a kan sigana waleya caman wulilen don a kɔ ko danayaw tiɲɛn'a bolo a y'i kɔngɔn fa jamana nafolo la ko sɛbɛnni caman fana yera a nɔ la minnu baaratura k'u namara ɲɔgɔn na kumana min na a kun bɛ ɲɛmaaya la Angola jamana tajiko cakɛda kunna ni o ye groupe pétrolier public Sonangol kumana min na a ye ɲɛmɔgɔya kɛ Sonangol tajiko cakɛda kunna a yirala k'a fɔ a ye kunjugu caman de tugu kanjuguw da la ka bɛn ni araba su ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ senfɛ ni dantigɛliw bɛɛ lajɛlen kɛra jamana procureur général fɛ ka bɛn ni juin kalo ye san 2016 Angola jamana ɲɛmaakɔrɔ José Eduardo dos Santos denmuso fɔlɔ Isabel dos Santos a sigira tajibɔ cakɛda in ɲɛmaya kunna kalo 8 kuntagala kɔnɔ don tɛmɛnenw na Angola jamana kɔnɔ Isabel dos Santos ye ɲɛmɔgɔya kɛ jamana cakɛdaba caman kunna i n'a fɔ komi nɛgɛjuru sɔrɔ sira ko cakɛdaw dugu jukɔrɔ nafa sɔrɔ sira wɛrɛw cakɛdaw kunna a ye baara kɛ wari bondaw fana na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Portugal jamana kɔnɔ sigana minnu kɛlen don ka ɲɛsin Isabel dos Santos ma n'a yɛrɛ kɛlen don ka sigana ninnu bɛɛ lajɛlen nkalontigiya k'a fɔ ale nɔma ye nin waleya cɛjugu den kelen na nka ko kɛlɛ in tɛ ko ka jɛ ɲini ni kɛlɛ ye nka ko ye ko kɛlɛ don politiki ko kɛlɛ don. Komor jamana kɔnɔ a ma kɛ balinako ye tugun jamana fanga ɲinitɔn de ye sebaaya sɔrɔ fan caman fɛ ka sanga ni wasadensigi kalata baara ta ko fɔlɔ ye wasadensigi kalata baara minnu senfɛ ni jamana fanga sinamatɔnw y'u yɛrɛw minɛ wasadensigi kalata jaabi kun fɔlɔ minnu ni olu bɔra ka ben Komor jamana fanga ɲinitɔn Parti de la Convention pour le Renouveau des Comores CRC ni o ye jamana ɲɛma Azali Assoumani ka fanga ɲinitɔn ye wasadensigi kalataw baaraw senfɛ walasa ka se ka cogo yɔrɔ ɲini cogo yɔrɔ 24 na sebaaya sɔrɔla CRC fanga ɲinitɔn fɛ ni cogo yɔrɔ 17 ye ka ban siège 2 o jɔyɔrɔ minɛna fanga ɲinitɔn fɛ fanga ɲinitɔn minnu ni olu ni jamana yɛrɛ fanga bi ɲɔgɔn kan fɔ wasadensigi kalata min ni o tako fɔlɔ baaraw sigira sen kan Komorikaw fɛ yen nɔ ka bɛn ni kari ye fanga sinamatɔnw y'a jira k'a fɔ ko nin kɛra kalata labɛnnen ye kalata min ni a labɛnna janfa ni yuruguyurugu ni namara kan u ka jate la ko maa minnu ni o sen donna kalata baara la 100 sara la k'a ti tɛmɛ 10 kan nka ko jaabi minnu bɔra kalata labɛnniba jɛkulu commission électorale fɛ k'o y'a jira k'a fɔ 100 sara la 61 kɔri 5 k'o de sen yera kalata la Komor fanga sinamatɔn jɛkulu tɔndenw y'a jira k'a fɔ u sen tɛ wasadensigi kalata in na barisabu ka d'a kan ko kalata in ma kɛ jɛlenya kɔnɔ bɛɛ fanga bɛnkanw ma ta k'a don ba la o de kama ko olu y'u yɛrɛ minɛ barisabu ka d'a kan nin n'a kalata ɲɔgɔnna nɔgɔlen k'a ti bɛn olu yɛrɛ bolo u ka ye o baara kɔnɔ ka bɛn ni ntɛnɛndon de ye dantigɛli kɛra kalata labɛnniba jɛkulu commission électorale fɛ k'a fɔ wasadensigi kalata tako 2nan baaraw k'o dɔgɔdalen don ka bɛn février kalo nata tile 23 ma. Chine jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yuan dugu an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi dugu in kɛlen don kɛrɛfɛden ye k'a tigɛ ka bɔ diɲɛ selegi naani jamana tɔw bɛɛ lajɛlen na a ti daga Yuan dugudenw ye u k'a fɔ k'u bi taa dugu wɛrɛ kɔnɔ baw dugu in karangafɛdaw bɛɛ lajɛlen suwalen bu u da la nɛgɛsira fɛ terrain tani ka segin balilen don pankuruko sira yɛrɛ fana kɛrɛbɛ tɛ Yuan dugu kɛlen don kɛrɛfɛden ye barisabu ka d'a kan fiɲɛ bana dɔ banakisɛ kɛlen don ka se sɔrɔ yen kosɛbɛ banakisɛ min ni a bɛ ka kɛ sababu ye ka niw bɔn
banakisɛ in yɛrɛ donna Yuan dugu kɔnɔ ka bɛn Desanburu kalo tɛmɛnen de ma. U ko a ma coronavirus. Banakisɛ in fiɲɛ bɛ ka carin dugu caman kɔnɔ. Hali États-Unis jamana a jirala ka fɔ bana in fiɲɛ surulen sera olu ma. Coronavirus banakisɛ min ni a kɛlen don ka Yuan dugudenw sɛngɛ kosɛbɛ. Yuan dugu min ni a ka den hakɛ bɛ t'i jɔ fo maa 11,1 bɔ ɲɔgɔngo la. An bɛ don min na i n'a fɔ komi bi bana in sababu la maa 17 o de bɔnɛna u niw na Yuan dugu kɔnɔ. Sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a jirala ka fɔ banakisɛ in yɛlɛmana maa 500 de fɛ Chine jamana kɔnɔ. Ka sanga ni banakisɛ in yɛrɛ ɲɛsiran ɲɛ ye Chine jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yuan dugu a kɛra kɛrɛfɛden ye. Barisabu ka da kan siranɲɛw ka dara kɔnɔna na. Dugu in cɛ tani ka seginw jɔra fɔlɔ. Maa ti don maa ti bɔ. Fédération malienne de football ka commission indépendante mun tun kan ka sigi ka bɛn ni cardo janvier kalo tile 26 ye. A bɔra dɔgɔkɔrɔ. O kunnafoni dira kunnafonidi kɛnɛ dɔ senfɛ mun sigira ka bɛn ni janvier kalo tile 23 ye FEMA foot la. Isif Kulibali bɛ ɲɛfɔli caman kɛ a ko kun kan. Walasa Mali senandrɔti kana fɔ a yɛrɛ ka sariya kisɛw kɔ ani diɲɛmaa ka sariyaw kɔ, Mali senandrɔti ɲɛmaasoba tun ye gazew ti fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a kelen bɛ ni ka jɛrɛ de boloda, jɛrɛ min sen fɛ kulu minnu bɛ yen k'a fɔ o bɛ sariya kisɛw sɛgɛsɛgɛ walasa o kuluw ka sigi. Kabini o gazew de ci la, mankan ni wɔyɔ ni furukufuruku o de wulila k'i jɔ senandrɔti dakun bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Laban na Mali senandrɔtigiw ɲɛmaasoba y'a yira k'a fɔ ko ka ko ye ɲɔngiri fɔlɔ. Zani o lasew ka kɛ kulu minnu bɛ yen n'o kɛlen bɛ ni k'o tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, o y'a yira k'a fɔ k'o tɛna jɛni ko ɲɛ fiyewu. Ni élection bɛ kɛ assemblée o assemblée kɛnɛ kan, o délai ye tile 90 de ye. Tile 90 de kan ka kɛ délai de convocation ye. Mais an y'a ye k'a fɔ o délai ma respecté parce que olu ye assemblée convoqué nkɔrɔ janvier kalo tile 10, assemblée min kan ka kɛ janvier kalo tile 26. Donc o b'a yira k'a fɔ u ye tile 15 dɔrɔn de ta. Tile 15 in a b'an ka sariya bolo min kɔnɔ, o b'a yira k'a fɔ ni assemblée extraordinaire classique don, c'est-à-dire ni élection t'a kɔnɔ, a bɛ se ka kɛ tile 15 kɔnɔ. Mais an ka texte kɔnɔ 45.10 b'a yira k'a fɔ assemblée kɔni n'a kɛra élective ye dɔrɔn, a kɛra extraordinaire ye o, a kɛra ordinaire ye o, diyagoya a convocation bɛ kɛ 90 jours. U nana u yɛrɛ ka secrétariat n'o ye u ye secrétaire min nommé n'u b'a sara, u y'o secrétariat yɛlɛma k'o kɛ commission électorale ye ani commission d'appel des élections. O kɔrɔ ye k'a fɔ élection in sariya bolo bɛɛ lajɛlen b'olu bolo. Hali ni ko kɛr'i min ma bɛn i ma, n'i bɛ fɛ ka plainte kɛ, i bɛ plainte kɛ o secrétariat général kelen de yɔrɔ la. Alors que an ka sariya bolow fɛnɛ b'a yira, article 86 b'a yira k'a fɔ secrétariat général man ka kɛ commission électorale ye cogoya si la. Fana ye mun ye, u ye wagati dɔ di mɔgɔw ma ko mɔgɔw ka t'u ka candidature bila. N'i y'a jateminɛ lettre min bɔra k'a fɔ ko mɔgɔw kan ka papier ɲini ka candidature déposer, o lettre bɔra le 21 décembre. Le 21 décembre qui est samedi, lundi de o lettre sera mɔgɔw ma n'o ye le 23 décembre. K'a fɔ ko diyagoya mɔgɔw ka na ni papier ye ka bɛn le 25 décembre ma. Donc o kɔrɔ ye ko le 24 décembre dɔrɔn de bɛ mɔgɔw bolo. Walasa a kana kɛ kɔrɔlen ɲɔgɔnna ye, kunun ko an tun bɛ wo min kɔnɔ, Mali senandrɔtigiw ɲɛmaasoba ye hakili ɲumanw sɔrɔ ka ko in bɔ a ma. Walasa a ko ka fɛsɛfɛsɛ ji ɲɛma jɔlen na. An ni minnu bɛ sama na hali bi parce que anw bolo fédération sigira, an ye bɛɛ deli ka bɛɛ don kiramantonya la ka fédération dayɛlɛ a ye na an ka baara kɛ. Mais an y'a mun faamu k'a fɔ hali bi olu bɛ ban kɔnɔna na ko fo an ka assemblée in bɔ a ma ko parce que an y'a convoqué ni sariya min ye, o sariya o tɛ se ka kɛ. Tɔn minnu ye ne sigi an ka bureau in sigi, il faut que o tɔn mɔgɔw de kana. An ko o yamaru tɛ anw bolo, o bɛ FIFA de bolo. FIFA y'a yira k'a fɔ k'o tɛ se ka kɛ. An ye FIFA mɔgɔw sollicité, u ye bataki ci an ma. Bataki anw ye min fɔ kunun ko k'a kɛ ten, FIFA ye bataki min ci an ma a n'o bɛɛ ye kelen. Aw bɛɛ bonya kama an ye tɔnsigi in bɔ a ma. An b'a dɔn maa dɔw b'an ka jɛkulu la nin kɛnɛ in kan, u b'u jo fɛ dɛ, an bɛ yafa ɲini u fɛ parce que an ye décision in ta, dɔw ma jɛ n'a ye. Mais an b'u faamu, hadamaden n'i bɛ ɲɛmɔgɔya la e de tɔgɔ ye ko sununkun, i b'i da, maaw bɛ fɛn caman k'i la, i b'a kun. Nka balontan fana ye fɛn dɔ ye,
i mana kɛ ɲama ye cogo o cogo don dɔ la fo maa dɔw de ka sɔrɔ min b'i tɛntɛn. ni jate in bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan i b'a ye k'a fɔ mali sennadolanjɛkuluw de kisi la mankan ni wɔyɔ kura ma baw kuru wɔɔrɔ minnu bɛna sigi n'o ka baara ɲɛsilen don sɛdakisɛw fɛsɛfɛsɛli ma o ka sigili bilalen don fo ni sennadolanciw bɛɛ lajɛlen kun cɛla. o de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma in ma kunnafoni di so ɲɛmaaso fɛ an cɛw ka lajɛli la aw k'an bɛn ni ala sɔnna ma.